An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 an balana k'a fɔ o ye desanburu kalo ye bi o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye lasiri cɛman ye dɔw ko lasiri filanan an balana k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1444 san dugu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ Tomiya marabolo kɔnɔ na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko kunungo ko jariwala tigilamaw ni donsow kɛra ɲɔgɔn na a kɛra so i ka dɔn k'a fɔ jariwala tigilamaw ko maa 8 bɔɲango k'olu bɛ yɛlɛ kasaralaw ni na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka kiri tigilamaw olu bɛ baarabila la kɛrɛnkɛrɛnnenya baarabila min n'i y'a sɔrɔ o ye tile 5 baarabila ye n'o daminɛna tarata o bilama bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔ minnu kɛra jamana maa ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya nɔgɔ ko o baaraw tɛmɛna cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la jabɛti k'a dɔn k'a fɔ ale ye bana ye bi na i ka dɔn k'a fɔ a bɛ sɔrɔ maa caman na wa a bɛ kɛ cogo jumɛn de la jabɛti yɛrɛ kɛcogo sigafɔba dɔ senfɛ dɔgɔtɔrɔkaw bɛ ɲɛfɔ an ye o la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ Tomiya marabolo kɔnɔ na n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na Siribala ale dozolaka olu ye kasara sɔrɔ jadiwala tigilamaw ka janjugu fɛ bɔ kɛlɛ o yɔrɔw la kunungo sɔgɔmada fɛ a yirala k'a fɔ ko Tomiya marabolo kɔnɔ na ko wulikajɔ kɛbaw n'o ye marifatigiw ye jadiwala tigilamaw ni waati na n'u kɛlen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ maaw ɲɛna dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na u ye maa dɔw k'olu ka baganw cɛ ka yɔrɔ dɔw ni k'olu jeni kɛ u ka don o kɛra waati min na dugu dɔ bɛ yen an baladan k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele ko Kiko o kɛrɛdaw fɛ Tomiya marabolo kɔnɔ na kilo 1 bɔɲango ka na ye a yirala k'a fɔ ko jadiwala tigilamaw de tun y'u kunda yen nka kunungo k'u ni dozolakaw a sɔrɔ k'a fɔ olu ka labɛn kɔni olu kɛlen bɛ ka labɛn kɔgɔ kosɛbɛ k'u makɔnɔ a kɔni kɛra so ye tuɲɔgɔnna sen fɛ ko jadiwala tigilamaw la ko maa 8 bɔɲango k'olu kasarala u ni na ka sanga ni kunnafoni ko foyi ma ka dozolaka ninnu na wa i ka dɔn kisɛ ma maa 8 wasiw cɛra u ye wulikajɔ kɔni kɛ min ka dɔn jadiwala tigilamaw maa 8 k'olu kasara u ni na k'o kɔfɛ ka tila ka wulikajɔ kɔrɔkɔrɔya an bɛ don min ko bi yɔrɔ ninnu na a yirala k'a fɔ bi ko n'u ni lakanabaa y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɔrɔw la maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɔ kungo kɔnɔ ni kana gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma ka munumunu zaraw sigi sen kan ko fɛn fɛn basigi lafiya ye k'u bɛ cɛ ni k'o sabati ɲɔgɔn fɛ sigida ninnu kɔnɔ an bɛ dugawu kan fɛn min da ka d'an ka jamana na Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a dilan k'a fɔ Nizeriyakaw ka jamana kuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan ale tun nana an ka jamana kɔnɔ na o nani cɛ dɔ ye dɛ ale min sugandilen bɛ ka bila bi kɛrɛnkɛrɛnnenya fɔrɔɲɛla fanga b'an minnu ka jamanaw kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o dɔ ye Mali ni Laginɛ ni Burukina CEDEAO ka hukumu kɔnɔ na ka wulikajɔw kɛ ka se ka na i ka dɔn k'a fɔ baaraw olu ka sigi sen kan sigafɔw ka sigi min ye kalata baaraw olu ka labɛn sango bɛɛ jɛ fanga sariyaw bɛ se ka na jamanaw ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ na se ka bila o kɔnɔ na cogo min na k'a sɔrɔ fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni a ye o de munumunu zalo in kun ye a nana an ka jamana kɔnɔ n'an ka jamana maa ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye u da sera kɔrɔfɔ caman ma fɛn fɛn labɛn minnu bɛ sen na bi ɲɛfɔrɔ kɛra ye o la basigi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ malidenw kun b'o kan olu bɛɛ lajɛlen kɛra n'an ka maa ɲɛmaaw ka sigi kɔnɔna na ka se ka kumaɲɔgɔnya caman kɛ o hukumu kɔnɔna na kuma kolomara tɛ dɛ bi jamana in mago bɛ fɛn fɛn na bi n'o ye ɲɛta ye an b'a la ka fɔ an ka maa ɲɛmaaw dama dogo la wa kalata baaraw olu labɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ waati min fɔlen don ni Ala sɔnna ma k'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ cɛ la sango ka se ka ye kalata hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ kumaɲɔgɔnya minnu fɔra kɛnɛ kan yarabi Ala ka kɛ kumaɲɔgɔnya minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ sabati ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen an ka kiiri tigilamaw olu ye ka dɔn k'a fɔ tile 5 baarabila ka t'o sɛbɛnfura da gouvernement ka tabali ka sigi fo kun kɔni kɛra la nka i ka dɔn bɛnɲɔgɔnya ma se ka sabati kosɛbɛ o kɔni kɛra so ye baarabila in u ko k'olu wajibira de ka taa la u y'a daminɛ tarata don o min kɛra kunungo tun y'a tile 2 ye kow bɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la an ka tribunaliw kɔnɔna na bi sɛbɛnfura dɔw bɛ yen i ka dɔn hali n'i ye baara bila sariya b'a wajibiya k'a fɔ k'i ka se ka baara minnu ko tɛ se ka fiyɛw minnu yɛrɛ kɔfɛ n'o dɔ ye sɛbɛnfura dɔw ye n'o tɛ sɔrɔ ni sariya tigilamaw tɛ sango mago ɲɛfɛnw kama olu b'a la ka di nka o waati kelen de bɛna bɛn bi yɛrɛ kiiri tigilamaw kan ka don bi an b'a la k'a fɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ san kɔnɔna na baaraw kɔni ka dɔn k'a fɔ u bɛ bilali min kɛ n'i y'a sɔrɔ ka se ka kiiribulonw don bi o baaraw kan ka kɛ o min kan ka kɛ n'o bɛna ni grève ye kiiri tigilamaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna o ko in kɔni k'a ka kɛrɛfɛdɛn
u tina ya kɛnɛ kan o kuma ɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ tile fila min kɛra grève la a ko yɛrɛ tɛmɛna cogo jumɛn de la min ye kiiritigɛla minnu bɛ n'olu bɛ baara bila la olu ka syndicat kɛrɛnkɛrɛnna o maa dɔ n'i y'a sɔrɔ Musa Dirisa Gindo ye ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Depuis kunu Sam ni Silima n'o y'an ka jɛkulu ye minnu bɛ sariya tigɛlaw kɔrɔma don an ye sariya sɛbɛn dɔ bila n'an b'a fɔ ma ko préavis de grève an y'o de lawaleya an ka kunu boliboli ani bi an y'a ye baara ma kɛ an ka kiiritigɛyɔrɔ si la mais baara min donni bɛ kɛ n'an b'a fɔ ma ko service minimum parce que an yɛrɛ ye sariya baarakɛla ye a ka kan an fana ka sariya lawaleya sariya ko n'i bɛ baara bila kɛ i ka baara fitinin bila kɛrɛfɛ n'a bɛ fɔ min ma service minimum pour que fasodenw bɛ se ka u mago ɲa dɔw la mais bakuruba la kiiri de tɛ se ka tigɛ ani minnu bɛ bolo la minnu bɛ kaso la minnu bɛ fiɲɛ bɔda ɲini olu kiiriw caman jɔlen don o yɛrɛ grève n'a taga bolo ye bon maintenant service minimum bɛ yen nɔ président ani procureur ka daga procureur yɛrɛ olu bɛ ka baara kɛ ni o ye ka minnu bɛna sɛbɛn b'a jira k'u ye maliyɛn n'a fɔ ko nationalité ani casier judiciaire ninnu olu bɛ se ka sɔrɔ signature fɛ n'an b'a fɔ ma ko service minimum n'i y'o fana lajɛ tuguni an tun y'a laɲini ko an ka jɛlɛkulu min bɛ kɛ n'o ye rentrée judiciaire ye parce que an ye kalo 3 kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'a fɔ ko vacance judiciaire o kun kan ka cɛw la an y'a ɲini fana ka an sen ka na y'o la pour que an ka dusu kasi jira n'i y'a lajɛ bakuruba la kunu ni bi grève ɲalen bɛ fan bɛɛ fɛ an kɔni ka dayɛlɛlen don parce que grève mana wuli o kɔrɔ sigikafɔ bɛ se ka kɛ an bɛ sigikafɔ de kama parce que an bɛ kiiri tigɛ maliyɛnw de tɔgɔ la ni gouvernement y'an wele don o don an bɛ sigi ka kuma mais an ka laɲini ye min ye dɔrɔn ni sariya sen ka bila parce que sariya min don a bɛ wolomali de kɛ sariya min don a b'an fara ni sariya dun taara o bolo kan a ko ka gɛlɛn o de kama ni grève in dabɔra n y'a fɔ cogo an ka dayɛlɛlen don pour que ka négociation kɛ grève kɔlɔlɔ bɛ se ka wuli cogo min na ka bɔ population kan an bɛ yafa deli population bɛɛ fana fɛ parce que i fɛn ɲinitɔ i bɛ se ka kɔlɔlɔ se dɔw ma ka sɔrɔ ma bɔ kalama syndicat fila tɔgɔ bɛɛ la an bolo fila b'an kɔ ni grève kɔni kɛ kun ye dɔrɔn pour que ka fɛn dɔ lakile. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Musa Dirisa Gindo nin tun ale kan ye bi min ye ka dɔn k'a fɔ juge ka doniba min bɛ kɛ k'u tɛna ye o la kuma golomada tɛ dɔ ye fɛn min da ka di an ka jamana na yala bɛ la ala ka basigi lafiya ala ka bɛnya bɛɛ lajɛlen sabati ka ɲɛsin ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛma Dr Shukal Kokala Mayiga n'i y'a sɔrɔ ale tun bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la farigan kɔfɛ n'aw hakili b'a la dɔgɔfuranya tɛmɛnen na a ye bɔli min kɛ ka taa jamanatigi fɛ yen sɛbɛnfura dɔw bɔra n'a ye k'a fɔ ko baara yɛrɛ k'o daminɛna fɛ juma don nka bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la ni min kɛra ni sisan cɛ yalima ko in bɛ cogo jumɛn de la maa caman ka hakililaw la dɔgɔfuranya yɛrɛ kɔnɔna ka na se ntɛnɛn ma ko bɛɛ sigilen tun b'a kan k'a fɔ ko ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Dr Shukal Kokala Mayiga n'a ma ɲɛ k'a fɔ faru kɔni joona ko fɔ a yɛrɛ ni jamanatigi ye ɲɔgɔn ye ka se k'o kumaw fɔ ka tila ka taa bɔɲɔgɔnyew kɛ k'a kan ka baara ta bɛɛ bɛ k'i ta fɔ maa caman bɛ yen olu y'a yɛrɛ k'a fɔ yalima nin baara in a bɛna daminɛ waati jumɛn de la dɔw ka fɔ la kɛnɛya kɔni kɛra nka baara yɛrɛ bɛna ta wa bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka waati ma kɔnɔ nka maa caman bɛ yen minnu bɛ ka dɔn fɔ faso kɔnɔ n'olu tɛ ɲɔgɔn jɛ fiyewu olu b'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara ta min kuma kun fɔra olu kɔni ko fɛ san b'a sɔrɔ baara de taara kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɔ ye bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'i tulo ma dɔn ko in bɛna kɛ cogo jumɛn de la min da ka di an ka jamana na yarabi ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na cakɛda dɔ kɛrɛnna minnu ka baara ɲɛsin ma dun ka fa yɛrɛ sabatili ma olu ye fara ɲɔgɔn kan ni ka se k'o sigi tile damadɔ fara ɲɔgɔn kan don o kɔrɔ tɛ dɔ ye dɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛna tigɛ bi kɔngɔko yɛrɛ ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na kɔngɔ i ka dɔn o bɛ ka maaw kɔni kɛ olu sosuwa fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o ko la o kɛra i ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan ba in sababu ye a ko ma ɲɛma u ye digolakaw furumuso ye Astan Jane ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn a bɛ san damadɔni bɔ don o don de bɛ fara gɛlɛya kan jamanaden minnu ka sɔrɔ tɛ bɛrɛ ye n'u sigilen bɛ yɔrɔw la fana ni yɔrɔ minnu sigi ka gɛlɛn dɔɔni an y'a kɔlɔsi san o san dɔ bɛ ka fara kan an ko sisan yanni an k'a kɛ kunfɛ baara ye a ka ɲi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ magɛn bɛ ka kɛ balo la magɛn bɛ ka kɛ wari la magɛn bɛ ka kɛ ka taa nakɔw sɛnɛ u ye ka engrais d'u ma mais o bɛɛ la gɛlɛya bɛ ka persister yala an bɛ se ka a kun dɔn n'an y'a kun dɔn an k'an ka mun fara an ka baarakɛminɛnw kan sisan min bɛ se k'a to dɛmɛ min bɛ ka kɛ a dɛmɛ ka kɛ sɔrɔfɛn ye a tigiw bolo mais a ka yɛlɛma da ti fana u ka ko la baloko juguya kɛlɛli ta fan fɛ donc an ka bi lajɛ b'o de minnu bɛ togoda la san bɛ na kɔ b'u bolo mais u tɛ se ka bɔ ka sɛnɛ kɛ o ye dɔ ye dɔw bɛ olu bɛ sɛnɛ kɛ u ka sɛnɛkɛfɛn labɛnnen foro kɔnɔ u bɛna ta don a la fɛn o fɛn kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka baloko dɛsɛ ni gɛlɛya nati communauté kɔnɔ an bɛna bɛɛ kuma kɛ yan nɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ mɔgɔw ma a bɛ san 3 bɔ bi u tɛ se ka taa foro la walima u tɛ se ka t'u ka bagan gɛn kungo kɔnɔ i b'a sɔrɔ olu ka sɔrɔ bɛɛ bɛ bagan gɛn na
ani bagan bɛ min sɔrɔ walima u bɛ n'u ka bagan bɛɛ gɛn ka taa n'a ye k'u bolo lankolon to. An balola k'a fɔ ni tun ye Digolakaw furumuso Astan Jane ni tun y'ale ka ɲɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye basigi lafiya ye Ala k'o sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra ye ka wula n'a ye k'a fɔ wulikajɔ min taara ka ɲɛsin Sidiki Kuyate ma ni bi y'a dɔgɔ furancɛ kelen yɛrɛ ye o baara in kɛra kɛcogo min na maa caman bɛ yen minnu y'u ta fɔ wulikajɔw kɔni kɛra fo ka na se bi ma jamana ma ɲɛma gulu kɔni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sanko lakanabaw k'a se k'a ko bila sɛgɛsɛgɛli bolo kan ka tila k'a yira k'a fɔ n'Ala sɔnna ma don nataw kɔnɔ na kɔlɔsilikɛla dɔ na bila ka se ka jateminɛ kɛ sanko gɛlɛya kana se ka ta ka ɲɛsan ma a ka baara hukumu kɔnɔna na o baara minnu bɛ sen na Sidiki Kuyate yɛrɛ bɔra an fɛ an ɲininkali kɛ Sidiki Kuyate la yɛrɛ ye min fɔ o filɛ. Ne Sidiki Kuyate n ye yɛrɛ wolo debusu la an ka kuma lasela ye ka foro kan n ye kunnafoni la. Alamisa suwala fɛ k'i kun taara jamukan na arajo danbe la i natɔ la ko kasara dɔ kun b'i kan a ko kɛra cogo di. An bɛ Ala fo k'Ala barika da parce que kasara min don mɔgɔ jugu dɔ don minnu ka laɲini ye peut-être k'i bɔnɛni na walima k'i ta ka t'i kasara u n'an kelen ka ɲɔgɔn ye u y'an najɔ n'u ka mobili ye a jɔlen kɔfɛ mɔgɔ 2 bɔra ka na mobili ɲuman ni kini fɛ donc min nana kini fɛ an bɛ se k'a fɔ ko de mugu ci parce que mugu min cira o cira ka to o sira fan fɛ a kɛra ka bɛn tumare 22 ka taa bɛn fo misɛn 14 wagati ma komi an kelen k'a dɔn ko marifa b'u bolo u labɛnnen k'a fɔ u bɛna tiɲɛni ta k'an sɛgɛrɛ an sɔrɔ ka mobili lawuli k'an kunda sisan u yɛrɛ ka mobili in fɛnɛ kan donc u kungo ko k'u b'o kɛ k'a najɔ an ma jɔli min kɛ nka an tɛmɛtɔ de sa u ye mugu ci bon mugu min cira a dɔ la mɔgɔ min tun bɛ kɛ mobili kɔfɛla la nɛgɛden tun bɛ se ka tigi sɔrɔ ka tigi bɔ baara la. mun bilala sen kan a ko kɛli ni sisan cɛ. An ye polisi ɲɛmɔgɔba n'o ye le directeur régional de la police ale ka ciden sera an ma an n'a yɛrɛ kumana wulikajɔ bɛ sen na mobili yɛrɛ fini tigilamɔgɔw bolo dara jaw kan ɲininiw bɛ sen na pour que bolo bɛ se ka da a ko kan cogo min na donc an b'a jigiya k'a fɔ don n'a nataw la nin ko in tiɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna bange. Sidiki nin kɛlen e la a y'i bila hukumu jumɛn kɔnɔ. E b'a dɔn anw sigilen don ni nin ye mais maliyala ko don ka sababu kɛ an bɛ ka waso ni jamana ka lakana ye an bɛ ka waso ni jamana ka ɲɛta ye an bɛ ka waso ni ko caman ye ka kɛ ni fanga yɛrɛ tacogo ye ne n'a ɲɔgɔnna siwale taara k'an sɛgɛrɛ o de bɛ se ka k'a masiba yɔrɔ n'a maloyama yɔrɔ ye an bɛ don min na i ko bi hali bi an bɛ segin ka polisi directeur fɔ parce que o kun ka laɲini na ko ka mɔgɔ 2 bila an ka bolo kan minnu bɛ se k'an lakana hakili jagabɔ bɛ sen na ni min bɔr'o la aw na ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna. An balola k'a fɔ ni tun ye Sidiki Kuyate kan ye a fɔra cogo min na fɛn fɛn ɲɛta ye lakana Ala k'a sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra ye an balola k'a fɔ jɛkulu min n'o ye association kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'o bɛ wele ko association Gale o tɛ dɛ dɛ olu ka wulikajɔ kun tɛ dɛ dɛ kanw sango an ka jamana kanw k'u sigi sen kan k'anw ka kanw don bala o kɛra i ka dɔn k'u ka fara ɲɔgɔn kan sababu ye o jateminɛ ni ba kɛr'u fɛ maaw ka bɔ fan caman fɛ ka n'a kɛnɛ kan a kumatigi tun ye maa min ye Adama Samasegu don ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Mɔgɔ 70 de tun bɛ yan bi a tun bɛ se ka se mɔgɔ 100 ma dɔw man kɛnɛ u ma se ka na bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ ko waati dɔ sera sa tuma dɔ sera an ka bɔ kumamugu fɔ la an ka ko waleya waleyali mun ye k'an ka kanw don da la k'a jateminɛ k'a fɔ ko kuma min bɛ sen na sisan ni mɔgɔ caman b'a ka ko la an ka se ka an ka sariya sunba ka a fɔ o kɔnɔna na ko an ka kanw de kan ka kɛ an ka foroba baarakɛlaw ye o y'a fɔlɔ ye filanan baara min kan ka kɛ an ka kanw na baaraba de don don kelen ko tɛ kalo kelen ko tɛ san kelen ko tɛ san caman de ko don jamaba bɛ an ka kan fɔ yɔrɔ bɛɛ aw ye anw de ka ko ye anw minnu taara tubabu kalan na anw de ɲugun an ka kan na an b'a fɛ o de ka ban walasa an denw olu ka se ka lamɔ an ka kanw na an danbe u ka se k'o dɔn yɛrɛ dɔn o ka se ka sɛbɛntiya ka sabati olu bolo n'o ma kɛ dɔn a bɛ kɛ tɔkajɛ ye o kɔrɔ ko ni an ka jɛkulu sera a baara la an ka kalansow bɛɛ lajɛlen na ka taa kalanso fitininw na fo ka se université la an ka kanw bɛna don da la wa o donni da la fana o tɛna fɔ ko an bɛ kan wɛrɛw k'u fili an tɛ kan fili o kan si tɛ fili an fɛ. An balola k'a fɔ ni tun ye Adama Samasegu kan ye u y'a fɔ cogo min na wulikajɔ in kun tɛ dɔrɔn ye dɛ anw ka kanw faso de fanba bɛ min fɔ k'a don bala o kana k'a damana ko wɛrɛ ye jamana n'a ma ka kan sɔrɔ kuma caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a b'anw tɔɔrɔ e ka dɔn o kumaw a bɛ fɔ cogo min na maa si t'a mɛn n'a ma ɲɛ k'a bɛna waleya fasodenw b'a fɔ k'olu tɛ sɔn k'o sɔrɔ k'a fɔra k'a bɛna maa si ma mɛn walima an bɛ tɛgɛrɛ fɔ kuma caman na ten maaw namu fɛ k'a sɔrɔ a ma foyi mɛn na an yɛrɛ ka kan minnu bɛ yen n'olu bɛ mɛn dɛ olu de ka ta n ko fanga bɛ ɲini o de y'an ka jamana kɔnɔ ni kalataw sera anw ka fanga ɲininaw u bɛ kuma dɔw fɔ ka zana dɔw fɔ ndale anw b'a fɔ ten u bɛ ndale dɔw da i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko hali nin ye nin bɔ min f'u b'a sɛbɛn k'o fɔ o y'u fa kan ye munna o de tɛ se ka bila sen kan n'o bɔra la an ka faso bulonba kɔnɔna na kuma fɛn fɛn bɛ yen
a yɛrɛ jigi d'a ma kan k'a fɔ ko nin bɛna taa fɔ fasodenw ka kuma de don fasoden fanba kan k'i yɛrɛya kɔnɔ o bɛ to fɔ kana kan min bɛ yen ale yɛrɛ min y'a fɔ a sɛbɛn mɛ ni sɛbɛnni in tɛ n'i ko k'a ka yɛlɛma tɛ yɛlɛma cogo dɔn na minnu tulo b'a la olu caman bɛ tɛgɛrɛ fɔ ten i b'a sɔrɔ ni tan don olu ye fila dama de faamuya la nin de ye gɛlɛya ye an ka bulonbaw kɔnɔna walima malidenw u ka kuma caman bɛ yen bi n'i y'a ye k'u tɛ sɔn walima u bɛ sɔn a caman bɛ yen a tɛ fɔ a fɔcogo la o de don n'o tɛ ko kura tɛ jamana in kɔnɔna na bilen dɛ fɛn fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ maa bɛ se k'a fɔ k'o bɛ ka waleya bi o bɛɛ dɔ tun bɛ sen kan yɛlɛma kɛcogo dama de ye kow ɲɛ ye n'an taara o sira kan an mago bɛ fɛn min na bi n'i ko an ka jamanadenw ma k'a fɔ bi jamanatigi bɛna fɔ a ye bi ko a bɛ taa ko bɛɛ ni ce an ka jamana kɔrɔ ni tile bɛ banni ka ɲi ka bɛɛ b'a dɔn ko a ko an ni ce de faso de bɛɛ b'i yɛrɛ o kɔnɔna na n bɛ malidenw fo n b'a fɛ nin ka kɛ mali kɔnɔna na i b'a ye ten maaw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔw la nka a bɛ taa fɔ kan de la sɛbɛnni cɛɲi kɔni don ka kalanko cɛɲi nka kɔrɔ dɔnnen t'a la o de ye gɛlɛyaba ye n'o tɛ an tɛ se ka jɛ ka dɛsɛ ka an tɛ ka ta kunda kelen na fiyewu ala ka kelen ɲuman d'a ma kan ko i k'a don bala n'o kɛra ɲɛta min na mɔgɔ b'a la a bɛ sabati ala ka kɛ ten n'an bɔra yen jɛkulu dɔ kɛrɛn n'o ye ko kan o jɛkulu tɛ dɔ yɛrɛ dɛ k'olu ka wulikɛjɔ ka se ka fɛɛrɛ kɛ avant projet min n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ jamana sera sunba falenni o kumakan minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ gafe fɔlɔ minnu bɔra n'o ye ko ɲɛbilaw ye o bɛna kɛ cogo di olu ye fara ɲɔgɔn kan ne ka hakililadenw ko sen fɛ Zumana Jawara b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Convergence d'action pour le Mali, n'an b'a fɔ ma ko CAM, ale ye mouvement ye a créé en 2017. Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na, an bɛ se k'an se kɛ cogo min na pour que Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali ka bɔ o la cogo min na. Donc o hukumu kɔnɔ an ye activité dɔ de boloda n'an k'o ma ko atelier sur la réforme constitutionnelle. N'a y'a jateminɛ an ka ɲɛmaaw jamana ɲɛmaaw u ye gafe bɔ n'u k'a ma avant projet sur la constitution. Maintenant gafe nin a ka kan maliyɛn bɛɛ ka se ka hakili jagabɔ k'a kan. Gɛlɛya min b'a kɔnɔ ɲɛta min b'a la ani aw yɛrɛ ka miirina ye min ye ka se k'a fɔ cogo min na o hukumu de kɔnɔ Convergence d'action pour le Mali an fana ye nin atelier ninnu organiser an n'an ka délégués bɛɛ bɔra Mopti bɔra Segu bɔra Sikaso bɔra Kati ani Bamako commune wɛrɛ bɛɛ kɔnɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an ye experts wele donc olu experts ka présentation kɔnɔ an yɛrɛ ka hakilina ye min ye cogo min na an bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ a kan cogo min na et an bɛ se ka proposition min kɛ autorités ye kuma minnu bɛ ka fɔ an ka bɔlɔlɔw ni an ka médiaw kan n'i y'a jateminɛ danfarasi camanba bɛ dɔw cɛ a la apparemment an bɛna taa constitution kura de kɔnɔ donc an bɛna taa république kura de kɔnɔ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Zumana kan ye ni kuma min bɛ sen na u y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛta ala k'o sabati n'an bɔra yen nin hukumu kelen kɔnɔ na min ye cadre kɛrɛnkɛrɛnnenya n'olu ye fara ɲɔgɔn kan u ka lajɛrɛ senfɛ olu da sera kuma caman ma jamana in lakana ko la ka tila k'a fɔ k'u bɛ fɛn min ɲini sariya sunba fɔlɛmani ko kuma ko jamanatigi ko a k'a bila ye pewu o kuma bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ ka ma min da Amadu Koyita don an ka lamɛn. Conférence de presse senfɛ an y'a hakilina di jamana maracogo kan o hakilinaw senfɛ an y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ jamana kɔnɔ a fɔlɔ o ye lakanabaliya ye lakanabaliya ɲɔ ɲɛnen don bi kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ Mali fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ centre la a bɛ nord la an y'an ka sɔrɔsiw fo bɛ baara min na mais ka ɲini gouvernement fɛ hali bi u ka jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sabula an bɛ yɔrɔ min na bi Mali de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye n'an ma fara ɲɔgɔn kan a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an ka se ka sebaya sɔrɔ terroriste kan an ka jateminɛw nana fana gɛlɛya min an ka jamana kɔnɔ n'o ye dumuni sɔngɔ gɛlɛya ye malo sɔngɔ tulu sɔngɔ ɲɔ sɔngɔ gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi a maliyɛn ka dɔgɔ bi min bɛ se ka dumuni 3 assurer par jour k'a ɲini gouvernement fɛ u ka caman b'u yɛrɛ ka musakaw la sabula olu nakun kɛra o de k'a fɔ k'u bɛ train de vie de l'État k'u bɛ caman b'o la k'olu ka hakilina n'u ka miirina ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an ye min ye bi sɛgɛn bɛ jamanadenw na kosɛbɛ nka an ma kun ka mɛn jamana marabaw yɔrɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma pour que État bɛ se ka prix maîtriser cogo min na ani ka prix réguler cogo min na subvention bɛ ka kɛ nka ɲɔyɔrɔ si ma ye suma sɔngɔ kan a ɲɔyɔrɔ si ma ye dunfɛnw sɔngɔ kan an ye jateminɛ kɛ constitution kura ko kan sabula commission dɔ sigira o ye constitution dɔ proposer an ye min fɔ an ko Mali problème tɛ constitution ko ye Mali problème ye fɛn min ye dɔrɔn sariya minnu b'an bolo o sariya batubaliya o de bɛ yen nɔ sinon an ka constitution de 92 c'est vrai majɛ dɔw b'a la an bɛ se ka falenu dɔw kɛ pour que ka adopter n'o tɛ foyi tɛ constitution de 92 kɔnɔ min bɛ Mali bali a ka mara ka ɲɛ donc hakilina fana na bɛɛ kun sɔnna k'a fɔ ko constitution de 92 ko révision ka k'o la mais ka na ni constitution kura y'an bolo o constitution kura yɛrɛ gɛlɛya caman b'a ko kɔnɔ surtout an bɛ waati min na bi
n'i y'a mɛn k'i bɛ référendum yɛrɛ kɛ o b'a sɔrɔ jamana fan bɛɛ b'i bolo sabula référendum ani élection olu tɛ kelen référendum a fɔra Mali la constitution 92 kɔnɔna na ko référendum tɛ se ka kɛ tant qu'il est porté atteinte à l'intégrité territoriale du Mali donc an ye lakanabaliya fɔ yɔrɔ caman bɛ yen bi min bɛ juguw bolo donc o de la n ko constitution kura kɔni an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna président de la transition a ka constitution kura nin bila ka bɔ kɛrɛfɛla la a ka bɛɛ wele an ka bɛn n'an bɛ se ka révision min kɛ an ka bɛn o kan pour que an bɛ se ka réforme kɛ ka se k'an ka institution renforcer cogo min na ka se ka démocratie fana fanga bonya kosɛbɛ o de kɛra an ka hakilinaw ye ka ɲɛsin ani k'a fɔ fana kalata min bɛ ka labɛn an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka bɛɛ wele an k'an sigi ka kuma sabula n'i ye événement wɛrɛ jateminɛ ka na se 18 août la a fɔra ko 18 août kɛra ko parce que ko kalata ɲuman tɛ ka organiser donc ni structure dɔ kan ka sigi ni EJ b'o la ko bɛ ka taa cogo min na tan n'an ma farati gɛlɛya bɛ kɛ yanni kalata yɛrɛ cɛ o tɛna ni foyi ye fo ka dɔ fara Mali gɛlɛya kan an balɔden k'a fɔ ni tun ye Amadu Koyita ni tun yali ka ɲɛ ye fɛn min da kɛra an ka jamana yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen dɔgɔ furancɛ kelen min bɛ yen n'o bɛ ka sigi kɛnɛya tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Dr Ba Tarawele ale da sira ma jabɛti a yɛrɛ kan ka kunbɛ cogo la ni jabɛti ko dɔw b'a fɔ ko n'a bɛ masala den b'a sɔrɔ k'o tɛ kuma ye kuma min bɛ yen n'o ye sababa ye Dr Ba Tarawele kuma min fɔ jabɛti kan o filɛ bi barolasi min kɛra ni kunnafoni dinaw ye a bolila kɛrɛnkɛrɛnnen ma jabɛti bana de kan n'an b'a fɔ ma sukaro cayara joli la sɔgɔmada fɛ i dara ka dunbali n'i taara dɔgɔtɔrɔso la k'a ta k'a lajɛ n'a tɛmɛna garamu 1 ni 26 kan an b'a fɔ jabɛti b'i la dumuni kɛlen yɛrɛ kɔfɛ n ye tamasiyɛn yɛrɛ la ji minba ani sugunɛkɛba ye n'u n'an taara dɔgɔtɔrɔso la u y'a ta a tɛmɛna garamu 2 kan a bɛ fɔ jabɛti b'i la mais sukaro dunni tɛ jabɛti bila mɔgɔ la bana de don fɛn bɛ farikolo la min tiɲɛna fɛn dɔ bɛ farikolo la min tɛ k'a ka baara kɛ bilen jabɛti sugu ka ca mais min ka ca an fɛ yan kosɛbɛ an b'a fɔ o ma jabɛti type 1 ani type 2 type 2 fana ka ca ka tɛmɛ type 1 kan type 1 ye denmisɛnninw ta ye ka caya type 2 ye mɔgɔkɔrɔbaw ta ye maa si tɛ jabɛti sɔrɔ i bangebaaw fɛ bangebaaw bɛ fɛn d'i ma min b'a to jabɛti b'i minɛ n'i min yɛrɛ kɛcogo dɔn nka tant que yɛrɛ sera yɛrɛ kɛcogo la a ka ca Ala fɛ jabɛti t'i minɛ hali ni bangebaaw ni jabɛti b'u la o ye mun ye mɔgɔ minnu farikolo ka bon olu ka teli ka jabɛti sɔrɔ mun bɛ farikolo bonya dumuni cogoya ani farikolo ɲɛnajɛbaliya alors n'an sera ka o fila matarafa ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'an ka dumuni kɛtaw yɛlɛma ni n ko ka dumuni kɛtaw yɛlɛma dumuni bɛɛ ka ɲi kolon tɛ dumuni na adamaden comportement de man ɲi dumuni fan fɛ o ye mun ye ni ne ye fangadonnaw to yen k'an ka dumuni fanba bɛɛ kɛ sukoromafɛn ni tulumafɛn ye farikolo bɛ bonya o de bɛ na ni jabɛti n'i y'o to yen farikolo ɲɛnajɛ kan ka kɛ don o don farikolo ɲɛnajɛ man gɛlɛn an b'a gɛlɛya an yɛrɛ kunkolo la balontannaw ni ne ye miniti 30 sɔrɔ n ka baara kɔfɛ n bɛ se ka n yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ n yɛrɛ fɛ so kɔnɔ hali ni ma bɔ ka taa terrain kan i yɛrɛ kelen bɛ se k'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i yɛrɛ ye an bɛ dɔ bɔ n'an b'o ma fɔ ma ko alcool an bɛ dɔ bɔ sigarati min ta la ni tension bɛnna n bɛ taa n ka dɔgɔtɔrɔ fɛ yan ka n ka tension furakɛ ka ɲɛ Ala nana n'a ka na ye ni min garijɛgɛ kɛra bana in ye n bɛ welewele fɔlɔ min bila a tigi ma o ye a kana essayer k'a yɛrɛ furakɛ ne ye dɔgɔtɔrɔ ye ni ne man kɛnɛ ne tɛ se ka n yɛrɛ furakɛ maa si tɛ se k'i yɛrɛ furakɛ dɔw ka baara bɛnnen b'a kama an balɔden k'a fɔ ni tun ye Dr Ba Tarawele ye a y'a fɔ cogo min na Ala ka nin faamuyaliko ɲuman di an kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye usine kura dɔ baaraw sigira sen kan den ma Kayi marabolo kɔnɔna na o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ siman yɛrɛ k'u bɛna i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔba t'aw la an ka jamana kɔnɔna na ka se ka maa caman don baara fana na a ko ɲɛma Mohamed Sako olu minnu ta don ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn projet in coût a bɛ bɛn CFA wari miliyari 350 ani 55 projet in bɛ baarakɛla min bisimila baarakɛla 1000 ani kɔ ni Ala sɔnna a ma wa baarakɛla ninnu tɛ bɔ yɔrɔ si a bɛɛ bɛ bɔ Bɛɛma ni Yoro ni Jɛma dugukolo de kan yanni nɔ n'Ala sɔnna a ma ji dilen Bɛɛmakaw ma o tɛ tɛmɛ san 1 kan an ka société Sakolding fɛ donc n bɛna layidu min di Bɛɛma maire Bɛɛma dugutigi ani Bɛɛma mairie ni a jeunesse Bɛɛma bi sɔgɔmada in na ni an bɔra yan bi ni Ala sɔnna a ma alamusa wɛrɛ Bɛɛma courant baara bɛ daminɛ ni Ala sɔnna a ma yanni san 3 cɛ usine Simba a bɛ don bɔrɔ kɔnɔ k'a feere Mali kɔnɔ yan wa maliyɛn bɛɛ b'a sɔrɔ inshallah an balɔden k'a fɔ ni tun ye Sako Mohamed kan ye u y'a fɔ cogo min na u bɛna nin min kɛ Ala ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ sababa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Wɛzɛndugu min ye Korema ye kɛrɛnkɛrɛnnenya y'a sɔrɔ Abakar Sidiki Fɔnba ale ka tɔn ye olu taara u ɲɛ da farafin furabɔla dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya y'a sɔrɔ ye kolotugula dɔ ye ko Bura o kɛnɛ kan u da sera ma ka tila ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔw k'a ye Abakar Sidiki Fɔnba u selen kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ an sera kun jumɛn na Korema ko faso dɛmɛ a tɛ kɛ k'i sigilen to so an ko k'an bɛ wuli ka taa maliyɛnw ka degun de ɲini k'a ɲɛdɔn degun dɔnnen kɔ an bɛ se ka baara mun kɛ
an b'o kɛ o de la bi korema bɛɛ bɛ yan mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an nana ka na Dumbuya ka baara de lakodɔn hakili jiginna an ye sariya dɔ ta an yɛrɛ bɛ ka minisiri ma kɔnɔ la n'o ye an ka tradithérapeutes bɛ se k'a bila u ka okumu kɔnɔ cogo min n'an ko an bɛ Mali kura jɔ an tɛ se ka Mali kura jɔ k'an jigi da tɔw ka furakɛli kan ni yɛrɛ ye jateminɛ yɛrɛ kɛ tɔw ka fura min bɛ dilan farafin kama ani fura min bɛ di tɔw ma kelen tɛ o tɛ se ka sɔsɔ bɛɛ b'o kalama hali vaccin min bɛ dilan anw kama ani mun bɛ kɛ u la kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ jamana si tɛ se ka bɔ nɔgɔ la k'i to wali fura kan fura tɛ dɔwɛrɛ i yɛrɛ ka yiri don Dumbuyakɛ bɛ baara mun kɛ a bɛ tali kɛ an yɛrɛ de ka farafinna dɔnniyaw donni na ba la taafan kɔrɔ min b'an bolo valeur bɛ minnu na an k'o don ba la anw bɛ se ka adamaden kɛ jakuma ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw kun b'u jɔlen to u b'a f'i ye ko n b'i sɔrɔ nin yɔrɔ la u bɛ se ka se Faransi k'e to yan dɔnniyaw tununa n'an m'an jija an ka dɔnniyaw la an bɛ kɛ dɔnbagalafili Dumbuyakɛ t'a kalama mɛ a ye ne yɛrɛ woloba furakɛ sabula a don kama a fɔra k'a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ko ayi ko farafin furakɛla dɔ tɔgɔ fɔra a ka di ne ye n ka na ye a b'a dɔn ko ne ye dɔgɔtɔrɔ mɛ a ma sɔn ta ma e y'a furakɛ mɛ e t'o kalama aw bɛ ka nin kɛ volet min kɔnɔ o ye ne ka domaine de o domaine fɛnɛ o bɛ tali kɛ développement social et de la solidarité Mali ye baara caman kɛ adamaden ladon ni sira fɛ parce que an bɛ ka dɛmɛ don fɛn caman na e ni dɛmɛ fɛnɛ ka kan n'i ye jateminɛ kɛ bi a bɛ fɔ minnu ma ko se tɛ minnu ye ko ka furaw d'u ma fu o mɔgɔw bɛ cɛ la yan tɔgɔ de ye ko ni jigi banna pewu taayɔrɔ laban min mɛnna o de ye yan ye nin bɛɛ la m'an yɛrɛ ɲininka n'a fɔra ko dɛmɛ bɛ ka kɛ Mali ye dɛmɛ modèle jumɛnw don nin b'a jira k'a fɔ ko tubabuw ka dɛmɛ lankolon de don a dɛmɛ nafa t'a la wa an mago t'a la o de kama gouvernement k'a mago t'a la mais ni dɛmɛ bɛ kɛ mɔgɔ ye e de kan ka dɛmɛ ka nin baaraw don ba la pour que maliyɛn bɛɛ bɛ se ka lafiya wari min bɛ don jamana kɔnɔ n'an ka impôt don ni budget don a kan ka don maliyɛnw de la an bɛ se développement social mɔgɔw ma an b'a to u k'aw lakodɔn parce que nin n'a ɲɔgɔnna la hali n'a y'a sɔrɔ aw lakodɔnnen don ni minisiri ma mɔgɔ bila ka na a bɛ gɛlɛya wa ni Ala sɔnna ma don nata a b'a ye minisiri so mɔgɔw fana bɛ na bana furakɛ tulonkɛ tɛ dɛ tɛgɛrɛ fɔ tɛ dunu fɔ tɛ n'i y'ale kɛ i b'a ye wa adamaden f'an ka faamuya nin tɛ korema siɲɛ fɔlɔ ye an taara kinésithérapie la kolo kɛnɛyalen u kan ka ladon cogo min na ou bien tension y'i bi an taara sɔrɔ a yɔrɔ ka dɔgɔn hali man kan ka i ka mɔgɔ ɲɛnamaw bila ye mais anw minisiriw an minnu kɛra minisiriw ye an baw ka kinési kɛra ye hali président kɔrɔw baw tɛmɛna yen n'an ma Mali jɔ mɔgɔ si t'a jɔ an place la président tɔgɔ la a ko ka 20,000 di ma korema ka dɛmɛ y'o ye baarakɛla i bɛ ka dumuni minnu san k'i ko kɛ k'i boloma dɛmɛ an balona k'a fɔ Abakar Siri Fɔnba ni tun y'ale kan ye u ye ba 20 bɔɲɔgɔnko k'o kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin Dumbuya yɛrɛ ma Dumbuya yɛrɛ a yɛrɛ nisɔndiyara Dumbuya ye kuma min fɔ n'o ye kolotugula yɛrɛ ye an ka yɛrɛ lamɛn kolotuguna Burama Dumbuya n kɔntana munna n kɔntana n'a sɔrɔ nin visite tun kɔnna k'a kɛ banatɔ bɛ degun min na tan sisan tun b'a sɔrɔ an tɛmɛna nin waati kan mɛ diɲɛ fɛn fɛn n'a don masa tɛ kɛ Charles président a denkɛ min tun bɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔya la n'a ye accident sɔrɔ a furakɛra ne fɛ yan ne Ala ma hinɛ docteur Makɔli la ale ni ne tun bɛ baaraw yira ɲɔgɔn na an ka jamana ni a kuma ka gɛlɛn mɛ a fɔbagaw de b'a fɔ mɛ an mago bɛ mun na baara ni a ka se ka bila condition na ɲɛmɔgɔw k'u hakili to ne ni ka banabaatɔw la min bɛ ne kun ni kan cɛ ni kɛ ka min kɛ jamanadenw ye banabaatɔw ye don dɔ la mɔgɔnifin bɛna o dɔn sinon ɲinɛ ne san 30 ye mɔgɔ kana visite kɛ ko n kɔntana kosɛbɛ kosɛbɛ ko an ka faamaw nana lajɛ an bɛ se ka fɔ min tɛ bɔ mɔgɔ nɔ o ye nin ye dɛ an ka tentigi caman bɛ yen n'u banala u na yɔrɔ de ye yan ye donc an minnu bɛ yen o furakɛli kama Ala ka an ka tentigiw lakana sen ni kɛnɛ ani labanko ɲuman Ala ka di u ma olu minnu bɛ kungo kɔnɔ su fara tile kan n'olu tɛ yen an ka sinɔgɔ a bɛ gɛlɛya Ala ka jamana in kolo suma ne fana se min ne b'o kɛ fo ka taa se n ka donna ba ma san 30 bɛ nin na salati ni mɔgɔ cɛ Ala kama ne ye mɔgɔ min furakɛ ni ko k'i b'o bɔ k'o jɔ kɛnɛ nin kan bi ne t'a dɔn an bɛ taa kɛnɛ min kan ne kɔntana a diyara n ye kosɛbɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Burama Dumbuya ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na i dɔnnen don ni fɛn min o ka ta k'i sɛgɛrɛ n'o kɛra jamana in kɔnɔ an bɛ fɛn min nɔfɛ k'o bɛ sabati o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya i n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen minnu bɛ kɛrɛfɛ u bɛ se fɛn bɛɛ la ka kɛ faso ye nka olu kɛ bɛ kɛrɛfɛden ye k'a sɔrɔ kɛ sɛbɛnfura min b'u bolo walima k'u ma nanzaraw ka kalan kɛ o de bɛ kɛ sɔrɔ ni ka caman kɛ kɛrɛfɛden ye an bɔli nɔgɔ la nin bolo ninnu ka gɛlɛya b'a la kosɛbɛ fo an ka segin an kɔ de n'an seginna an kɔ ka kununko lajɛ bi furakɛlikɛla ka ca ka tɛmɛ banabaatɔ yɛrɛ ka foyi dilanlen tɛ fɔlɔ an ka maakɔrɔw tun b'u ka diɲɛ labɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan k'a sɔrɔ o tɛ foyi min ni fura damadɔ tɛ wa i ka dɔn foyi kelen t'u sɔrɔ bana na min b'u bila kɛ la farmasiw ka caya bi ni du ye nka foyi tɛ ka sira sɔrɔ an ka segin an kɔ n'o kɛra ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛ Ala ko hakili d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ fakola min olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ baara minnu bɛ sennaw fɛ o kumatigi ma min ye Jakadiya Kone don an ka lamɛn an bɛ yan sɔgɔmada na an sewalen don parce que an bɛ fɛ ka kuma fɛn min kan o ye anw yɛrɛ de ye anw yɛrɛ o ye mun ye sigida lakanali bɛɛ b'o la adamaden b'o la bagan b'o la yiriw b'o la ji b'o la anw don an ye compagnie minière de an ka baara ye sanu ɲini ye sanu ɲini a tɛ taa fana f'i ka dankari kɛ o sigida la mais dankari sigida la a fana kan ka dilan donc an ka baara kɔni kɔnɔna na an ka faamuyali la sanu ɲini na ni anw ye dankari se yɔrɔ minnu ma
a fana bɛ segi anw ma k'a fɔ an k'an jija k'u lasegi k'u bila yɔrɔ la an y'u sɔrɔ cogo min na ou bien vraiment f'a ka surunya o la Mali yɛrɛ sariya b'o de ɲini anw fɛ donc an bɛ yan bi ministre yɛrɛ bɔla k'a fɔ aw ye ko a bɛ komi nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali la donc mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigida lakanali n'an b'a fɔ biodiversité a baarakɛlaw jolenw ni expérience ba b'u la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kuma an bɛ falen kɛ an bɛ kuma lasigi kɛ donc maintenant sigida kan ka lakana hakɛ hukumu minnu kɔnɔ sigida ka hukumu ka d'a ma pour que an minnu bɛ yan bi an ka se ka an ni lahinɛ et puis mɔgɔ minnu bɛ na an denw an mɔdenw ani génération wɛrɛw n'an b'a fɔ ma la génération future donc olu fana ka se ka sigi donc k'u ka diɲɛlatigɛ kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gasiba ye o de ye an sekun ye yan bi aw bonya b'a la an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Jakari kan ye u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'a bila basi lafiya nin baara in k'a bila sabati minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ cikɛlaw olu ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana ɲɛmaaw ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ gɛlɛya minnu donna angɛrɛ ko la n'i y'a sɔrɔ o kɛra san kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ maa caman bɛ jagokɛla dɔw tɔgɔ tiɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ Ibrahim Dugure ka bɔ Segu ale ye jagokɛlaba dɔ min tun bɛ cikɛlaw ka angɛrɛ d'u ma maa caman nana san tɛmɛnen na k'a fɔ k'u banna nka ale ta kun k'i ka dɔn cikɛla ɲɛma dɔw ka taɲini kama ka wulikajɔ ka ŋaniya jugu ta ka ɲɛ sale ma jago hukumu kɔnɔna na a ye angɛrɛ di angɛrɛ dilen a ka wari sara kuma sera cikɛla ɲɛma dɔw olu jɔyɔrɔ kama olu yɛrɛ ye cikɛla ɲɛmaw jagokɛlaw dɔw u b'a fɛ ka kumaniya ka wari ma o de kɛra so ye fo cikɛlaw ka wulikajɔ kɛ tɔnw ka se ka fɔ chambre maa wɛrɛ k'olu ka se k'a ka sɛbɛnfura tɛgɛnɔ bila o de kɛra so ye a ka se k'a ka wari sɔrɔ o min kɛra la ka kɔrɔ a tun b'a fɛ de ka ban k'a fɔ ko ale tɛna di k'a sababu kɛ gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ nka ko ɲɔgɔn faamuyaw donna kɔnɔ na a tilala k'a di yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma min Ablaye Dawe cikɛlaw ka délégué kɔrɔ ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn Dukure ale bali k'a fɔ ko a bi caution min na ɲinɛ kun de b'a la puisque 2019-2020 o papier olu minnu kɛra a caution cikɛla ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu signé a selen ko bordero ma ɲɔnɔ cikɛla ɲɛmɔgɔw ma sɔn ka a bordero signé o fana o bordero ma se ka signé ni min kɛ o kɛra entrave ye Dukure la k'a ka wari bali trésor niveau la Dukure y'a jira olu la k'a fɔ pana ale tɛ se ka engrais ta ka di cikɛlaw ma cikɛla ɲɛmɔgɔw ka ban k'ale ka papier signé o kɛlen Gopon ye ɲɔgɔn ye cikɛla ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o bɛ chambre d'agriculture niveau la Gopon mɔgɔw y'a jira o la a ka Dukure ka papier signé pour que Dukure bɛ se k'a ka wari sɔrɔ puisque a y'a ka engrais de ta ka di anw ma depuis 2019 fo bi 2022 a ka mandat ma se ka sɔrɔ k'a ka wari sɔrɔ ale bɛ se k'a ka jagofɛn di anw ma cogo di anw bɛ ci kɛ n'o ye o papier anw ka tila ka ban o bordero signé ma Gopon mɔgɔw ko o ti ɲɛ o pana u ye chambre d'agriculture élément dɔ wele u k'o k'a signé pour que Dukure bɛ se ka don trésor la a bɛ se k'a ka wariw sɔrɔ cogo min na o fana y'a signé o kɛlen kɔ k'a signé an ye plainte wɛrɛw ye min adressera office PDG la ko maa min ye o papier signé fo o tigi ka fɔ olu ye an y'o lettre minɛ an taara sɔrɔ o tigilamɔgɔ bɛ ka k'a fɔ a ka plainte kɔnɔ ko subvention ma kɛ fiyewu 2019-2020 mais Ablaye n b'i bɔ a kalama depuis 2008 ni subvention daminɛna initiative la ka na se bi fɔ 2022 ma hali n'a bɛ kɛ bɔrɔ kelen-kelen ye État b'a di anw ma subvention na bɔrɔ 6 kun don mais en 2019 de a yɛlɛmana k'a kɛ bɔrɔ 2 ye o ye kɛlɛko ninnu ni ko camanw ye anw b'o faamu o bɔrɔ 2 yɛrɛ min bɛ n'o de dira an ma commerçants de ko subvention ma kɛ ko Dukure ye caution de 100 cikɛlaw bolo a bɛ se ka fɔ cogo di ko subvention ma kɛ 2019-2020 o tigilamɔgɔ kelen ka tila k'a fɔ ko Dukure ye caution de 100 cikɛlaw bolo ni subvention ma kɛ caution bɛ sɔrɔ cogo di cɛ Dukure ɲɛ b'a yɛrɛ la ni lettre in kɛba a k'a yɛrɛ ɲininka sa kɔni ka Dukure ka papier retardé k'a bala ka wari la trésor la fo ka se 2022 ma bi Dukure ka timinangoya k'a fɔ a tɛ subvention kɛ ɲinɛ parce que a ka bordero ba anw ka bolo ka a ma se ka signé an y'a ka engrais ta k'a ka caution signé cikɛla ɲɛmɔgɔw de banna k'o bordero signé k'a sɔrɔ u ye caution signé o commerçant kelenw de bɛ tila k'a fɔ ko subvention ma kɛ 2019-2020 a kɛra sababu ye dɔrɔn ka cɛ retardé a ka wari sɔrɔli la trésor la o timinangoya de y'a to Dukure yɛrɛ ko ale tɛ subvention kɛ ɲinɛ n'a ma a ka wari sɔrɔ o kɛlen an ye taali min kɛ ɲɔgɔn sigi Gopon na ka papier analyser an ko ni commerçant bɛ se k'a fɔ cogo di ko subvention ma kɛ 2019-2020 ka tila k'a fɔ ko Dukure ye caution de 100 cikɛlaw bolo anw fana ye
Doucouré ka papier mine au chambre d'agriculture président Sabadelo le président do banaka signé anya di doma o ya signé o de nana ken lettre tout ka ci pelejema ko faut que ka foaye o tiki fora ay lettre ci ko demande d'explication mu no yo ke anyo fana jabi kado tiki ma akadama on de ko akati ni chambre d'agriculture on yi engrais dire e ka tonde o ma e yo o cochon signé e be banto de ko bordereau signé ka commerçant do blanc en pénurie commerçant de ne gagne on a réseau au de nan on ka engrais ko gela yine sinon 2019 2020 Doucouré subvention ke kaode subvention ke elida usimu kofle fo kataba nganyine 2022 Doucouré ko aletina do subvention na ka war to madi c'est parce que on bana ka bordereau signé enfin na ka bordereau na ka signé atlala tout a donné subvention na ay engrais dama office nyamine do bi mais a nyamine do chikela nyamoko do de fait ntino to ko chambre d'agriculture de nyono de fait o de a nyami engrais bi se ka di to de e ka sela kela uma e ka tla ka foko pana ko engrais ma di ko lu ko chonza ko eto bordereau si on de organisation on de attaque fara nyoka un président et deux vice-présidents ne do ko ata signé ambolo be ka mi ndo akono nango ka signé no ya signé o egela ya wa o ya signé hakila Doucouré aka war sorobi manka min baby o de hoyi ntoma anyaru de tigibi ni ka misa commerçant na ma eli jara fo ma Doucouré fo jamana bi boro flafla ni min di awma o tambo ko ngo am tlaka boro na ni san sugu so ngala jelo lu fe o pana jamana ba on de mani min ke olu ko to ko shamene doko uta awni na awni undo aw ben gela mi na be o me ka engrais de san wa sekin wa wolovla Flani mi gera ko pana ko jamana ko abo papier da ma pour kango soro wa flani ke be duduru o fladron commerçant go ko to papier mine eni ma me be bara la bisa babo jamana ko nye cochon dama boro fla wa duru eko eto cochon mine fa kana engrais boro woro be de sanjela efe o koro ko anu man ka bara rekere anga ku fe bara ka nyoma yare de dabla anti se ka balika engrais konta nga on na partenaire wara nyina nyala Ambalonan kafoni tuye Abdoulaye Ndawkanye kuma ingolomora tedorede mautumbala ka Doucouré jalaki machaman dimina koroka fokabe ga banko makasro jaja bingera kadi wadore tede jago keba do nulu chigela wereka nyama uluba fede ka kumania ama uluma minga yoke chigela we kukumba fega kumania odema kuma golomora tedora wiliga do minke kama dugo chigela odemedo amedugo ke alaka ni nywana uchaya sango chigela ulubi sega lafia tuko mena chike konnana nambora ya mita jamana ko kasira sirbe mumbebulu karamo asiniga yamore ameta ka Malawi bana kumbe okafsani bana furake yasa kasiga kulira alikele jamana nyemo vaccination ka abuluda ka ke jamana kono duna ani banakisa yere bi soro to gamna ka jamana kono don ko ulla donia ulla nambora e ameta ka Zimbabwe la kana balia ba ke sababu ka balwo dese ka aleke ka fanga soro Zimbabwe jamana kono nambora e ameta ka Cameroon kasani kana gela wale mbeka takanyeshi musoma kerengere na furso konnana jamana nyemo ya yada ko kabiri samba flantan kono ton wakati ko muso kemeni bisaba ulude bonela onina kasababu ko furnyo nga kana gele ni wakati na jamana nyemo be wiliga joni ferla yasa kasika dank sigige ni koina nambore ametaka Nigeria la kana balia alebe ke sababu ka ma million chama ka olubla gele amne konnana nambore ametaka Burkina Faso taratado Burkina premier ministre aleni Francis la sigide oliye nyonyi yere kunte dore yasa bara nyonya mbe Francis aleni Burkina che yasa kasega do fara okan unyonyi yere konna na Francis la sigide ya ira ko utunu ko do Burkina la kataka to gele amne kono karamo ka se nyimi soro ntiyoyi ambe dugo ke yarabia la baskin la fia anga jamana katase jamana balagelema ala ko sabati ka ufuka wale imando ni ala sonama kuna fonu ufara nyonga umudambele fe sira sibabla kulbanu de tumia nega grafi wana maiga bolo beige siri kulubali ambe dugo ke ni ala sonama ala ka fargan la fia otuma shini au ni ne binyon soroya kasweka siri ma la fia